kuma min na ta tigiye nyinin kalite kwambe washiya kan jumanke alaye tumami alaye sunnata aye geleya soro afa fanfelala hara tumbe bitigi min kono afa ya labo aka bitigi kono ko pasiga aye sunnata o ambe washiya kan min fo aye ala yereye washiya kan min fo sora kono sora ni mi kalanina aka suru me mana la kamana kadu o sora yi fide nyere ka sebo nu ye nyogon soro yorola u ye nyogon fo u jora nyogon ka u be sigira nyogon ka nu be fara ka bo nyogon na u be kele nya maria i ka sora in kala puru aka kuma wajuliye ani washiaka sanu ka fara ka bo nona mugo ye ni sunnata ni be gele yala washiaka imbe kata be ma mo kelente parce que ni sunna mi fule ni nye ani ni nana de koy de pigale chide nyere ka seba tumamu tugura ko kanindina ta chide nofe uye degunni la jaba chugu bede da uka fo chide kuma degun mimbuka tanke agele yaruka akuka hijra ke ukata habasa alay masake do ka kibariya me silamate de kafiru de do me mogote tonya bolo ukata lafiyaye katu kun ndogo ye folo sani ala yere kamil latige o kera chide nyere ka seba uyo chide nyere tumami ayen nindina ta sana kata maka ulude tunkama muhammadul amin uba do yorodo uba boyorodo uba jogodo uba kadana yado me tumami ani nin tawhidi wolele nana maka alikaba minye horoma yoro e kateme yoro beka yoro tangale kateme yoro beka yoro minni mugo ba koroni hakili sigi bila kateme yoro beka chiden sujuduto yoro la jahilu yaye asujudira be salle alaye ukonyogo makrasa kanyame jigina dembora foroko min kono ana kanyama na jik sala kana feun jombe se katata kana nay do tarata uya fili chidenka asujuduto adesere ka wuli mugo te se ka gere chiden na fana ko iba nyone ka boaka fo adde muso fatumata ya soro fitini be fatumata de gerela la kunyoni ka boaka siden ka se ka wuli fo be yele ka talon talo tumami chiden wuli la ka dangali damina de dro usira na uyu dade parce que ba ka dangali do o sora inye dumaye wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri ni sora kuno alakal nani wakati de folo jiya yere wakati de hada maden kelen kele si hakkeni min diri ma jiyan kono fendeni te kana tilunke kenay ni alakal nani hada maden jiya ka wakati ni alakal nani wakati o bayira hada maden si kana tilunke ni ika wakati dina tawhidi be yurumi anyini kake sunna be yurumi anyini kake la jabani tora dari kai ka munyo wakati te ko denia kana chinya ibolo fula akana chinya ibolo bidiala akana chinya ibolo shirikula de akana chinya ibolo haramu kola ijanto ala wada to lakalna wal asri akon kalna ni wakati innal insana la fi qusuri ako hada madem bebe perdi de kono ikera musoye ikera cheyo demiseni do makorobado nafulo tigido joyoroba tigido fantando wa ala kwa be perdi lendo hada madembe o kofi ala nana istisina oke kam mugo nani ka fennani jogo nani mankutu nani no sabatira mugo minna e bora jiya ka perdina o folo e munye illa allazina amanu fonni mugo munu limanani alay limaniya haqiqa kele fulanna wa amilu salihati utuye bara nyumake bara min karsila alay abenna chiden ka sunnam sabanna wa tawasaw bil haqq uye nyugo nyamara ni chinyai ninde alatay ninde chiden tay ninde sunnaye ninde tawhide anka ninde ke ninye shirkude ninye bidiyade ninye haramude anka nintoy wa tawasaw bil haqq
iye ñugo ñamarani ñe sabana nanina watawasaw bisabri uye ñugo waso ñugo na ka ñugo ñamarani sabali fanay an fule ka nin tawhidi minta an fule nambe bara ñuma munun ke an ka bara ka be ciiden ka sunnama an fule ñugo ñamarani minna yen nin ka yen nin bila tora bala de tora min bala an ka sabara koro watawasaw bisabri iye ñugo ñamarani sabri Sheikh Muhammad ibn Wahab an temena nunu na ka kitabu kono ako hada maden fule ako ewa ko damado lu wajibra hada maden ka iko do o yemunye al ilm huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu rasuli wa ma'rifatu din al-islam bil adilla ako ko fulu mu ako ko nani nyugo nan wajibra hada maden ka fulu yemunye ala do doni ye jumaye akoy tigi ala do iki ka dina do iki ka nabi nyuma do ni dalilay nin te folo yewa doni fulana al amalum bihi ni ala do iye dina do iye ciden do barake nayde sabana wa dawatu ilay ikad mugo wele kanama iye ciwe min do mugo wele kanama nanina wa sabaru ala ajafi woleli tora min bi soro woleli kama ika sabari o tora koro ika sabani tora in koro donc ambe washa kam min fo ale kelente de nin de gube mugo chaman de kanka jamana kono parce que dina tumbeya me dina min na tumbe anka farafin jamana kono nya fo chogma amana na chogo nyumana dina nana kunde ka anka jamana kono amana ni tauhidi amana ni sunna o ko fe sunna nana sunna fana nale mo donna la me sunna sugu min fana nana afamura mo bolo o bafo ebe sunna kono bolo be mina bombo su be bila muso be hijabu bolo be mina kasalli no minya aqida mun fana bake kafo mo ye sisa aqidatu ahli sunna wal jamaa ala manhaj salafu salo o fana tunto fana kono o ba fo sunna dro me sunna mo o ka sunna jolembe aqida u do de ka o ye jumaye o fana kalan tunte jamana in kono o de ato sunna kitabu do tunte dolente jamana kono nu be kala misali la sarahu sunna li bari bahari misali la aqidatu tahawi munum be e wa sunna mo yere ka aqida fo nin ko min fulani ne ani sunna beta nin ko min fulani ne ani sunna teta nin ko min fulani ni ba fo ni ba ke be sunna la nin ko min fulani ne ni ba fo ni ba ke ite sunna lo fana tunte yawo sunna be dro ba fo sunna dura alquran wa sunna qur'ana ne ci den ka hadisa duran ka barake nay me ahli sunna wal jamaa ka aqida wu yejuma wu aqida sugu jumon be nu du la ibe aqida ahli sunna wal jamaa ka aqida sugu jumon be nu tu ka ita aqida ahli sunna wal jamaa ka o fana tumtoye bo sis alhamdulillah o fana nana kafara fenka o fana nana kafara ka fu alquran wa sunna ala fahmu salafu salih ube alquran wa sunna ala manhaj salafu salih nim fana ye sunna mo chaman korona fili ko nana ni ko kurai sunna fana la ay mun tumbe sunna kono da tumma she andema atun kalama do yande suno fana be sunna inde kono donc o fana nale geleya nana o fana nana ni geleya wore hada madonka donc mugo min sisa mugo to be sunna min kan ni e fana nana sunna famu ka aqida do fama kono ka hakilina do famu ko nunu be nya sunna kono ka hakilina do famu aqida kitabu kono sunna kila ko nunu tenya kono e fana ko be barake no ye sisa e fana be geleya soro e ka geleya soro e munye kafiru te koy e ka geleya soro e munye bidia mo yere te koy e ka geleya soro e munye silama simpulu te e ka geleya soro yere bi soro ka bo munu nyere bu dambe ka ta sunna ma yaro ka gele kosobe o ka gele kosobe o sugude donc doni ke baw ko sunna mo ko bidia mo ko ya ahlal ahwai istarahu nin ko nane fara bidia mo fana ko awla fiara u nyogobe u yerebe nyogonna allah fiara u yerebe nyogonna sunna mo yere fule ka nyogonna sunna mo gonna ni sunna mo yere fule ka nyogonna sunna mo lagosi
ahlil bida yisfarahu nin nane bida mo fana la firanyere be nyogorna nin fana fitna wore ni gela wore donc ambe hatagiya sabali kasoro ambolo donc ni mo min ye sunnata haqiqa la manhaj salafu salih shikatala kabila kono shikatala jamana kono shikatala yika bangi bago bolo alama famu di min ka bangi bago ma geleya be sowala me wajibi ja ko ambe sabali o gere ya korode lugmana yode fo denye ya bunayya aqimus salat wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka akunde sallinati a chogola mugo nyamara ni nyumaye mugo fatane ka bo jugmama mende ni eko ka ke nyamara yikela ni balili kela tora bi sorode ne kana bilade ibe sabali tora inde koro wasbir ala ma asabaka donc ambi ala deli mugo ko tawhidi mugo ko sunna ala kan noya kanu beye ka boda ka anna beye o man yattaqillah yaj'al lahu maghraja wa yarjuhu min haythu la yahtasibu ni mugo sirana ala nye ibe degu la ala be boda kiye ala bi garjage yoro la yireta miri ka garjage be bo yoro mi o man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra ni mugo sirana ala nye ala be noya kiye ka kola awa atumu kelen kade musom min yen ni tawhidu ni sunna ni hijabu ta nyema ka kabila la idegulendo tora bika degu bika demiseni min ni kamale ni fonnan kay min yen nin tawhidi tan ni sunnata ko fonne ka barake ciden ka bara cogodela nekin ka muso mara ciden ka mara cogodela nekin ka dew mara silame sariya ka adabu cogodela geleya bi bolo ini fache geleya bi bolo ini bache geleya bi bolo ini sinjite geleya bi bolo ini ka kabila mogoche men min ba nye sabati ani sabali ayaw dusukun klasi aka sabali tora ba aw soro aka sabali tora imbe kor wali aqibatu lil muttaqin ni mo sabati ray isabarila ko laban ko nyuma abidi Allah ya saranya mo Allah ya saranya bawde ma Allah ka sabati kanye ka dusun kala si kanye ka ko laban ko nyuma ko kantai Tiro ado mani ado sirbe go sare me indahabe ado bane mo habe inda sare yeni surena ba shi kana bo ko mo do ko akwe aleni do be bala ute fala ani do be fala ute bala ale kankan nyumanke nunu fula jonye ka jonto ambe min fo folo nyumanke nunu fula beye nyumanke u fula beye donc na sa nkanka damina jonna de ube setinye nimbake ninye u fula be nanu makofo nkanka ke jonye ni anana odela ciden ko al aqrabu fal aqrab mogo ka suru makata cogo mi nyuma ya beta o cogo de la sinji tugu beta o cogo de la ini mimbe fa ino de ka suru de ka asibuye hari ni tanyana ala minye sinji yira na de bi tinyeta ini mimbe ba ate do tinyala ika asibu ibe nyali ke kata o de ma ini mimbe fa la ino de ka suru ko kombal mo muso do ko sungalo do ya ujura surala aye sungaro juruta botuma mi sungaro juru intara anana ujura ngulila atumbe seka juru insara afaratura ama sara fo sungalo wore nana ni sungalo kurana na yoso na be koreleyi insu kasara mure bobo akaba ube ataka ni masala min fule ni nye kuma fula bala don ke bawo bolo kuma folo tigiu ulu ko ni mo min nye sungalo juruta ina na wakati suru ibese ka juru insara ifaratura ima sara fo sungalo kura ya surila
ko i ka kura in su ni kura in tɛmɛna juru min b'i la i b'o fana sara mais don o don i bɛ mure bɔ kɛ ka fara kan ko parce que i ye faratu min kɛ kuma filanatigiw olu ko ni faratura i ma juru in sara sunkalo kura sara sunkalo kura in su n'o tɛmɛna juru min b'i la a sara i ka astaghfirullahi kɛ ka taa ala ma ka tubi ka taa ala ma mais mure bɔ t'i kan minnu ko mure bɛ bɔ i kan u ko hadisa sahalen mana la mais u y'a ta sɛbɛw ka kumaw la u y'a ta sɛbɛw de ka kumaw la ko mure bɛ bɔ i kan i ka mure bɔ minnu fana ko mure bɔ tɛ i kan u ko delila sabatilen mana ciden bolo aya la delila sabatilen mana aya kɔnɔ delila sabatilen mana ciden ka hadisa kɔnɔ ka doni bila kan ka mure bɛ bila kan ko mure bɔ o ye nafolo ko de o ye doni de ye an tɛ se ko o bi mɔgɔ ka fɔ an ka delila jɛlen de sɔrɔ bon sɛbɛw ka kuma min filɛ nin ye sɛbɛw ka kuma bɛ kɛ hujɛ de ka kɛ delila diinɛ la n'a y'a sɔrɔ u bɛ bɛnna min na mais ni sɛbɛw ma bɛn min na dɔ de y'a fɔ dɔ t'o kan o tɛ se ka kɛ hujɛ diinɛ kɔnɔ o la an bɛ delila de ɲini ciden ka kumaw la bon ko delila jɛlen fana tɛ ciden ka kuma in la ka mure bɔ bili kan ko o la ala yafa dela ka yafi ma i ka juru sara mure bɔ ti kan Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin rahimahullah bɛ nin de kan ale bɛ nin de kan ko mure bɔ o ye kunko de ani nafolo ko an tɛ se ko o bi kan ni delila jɛlen t'an bolo ka bɔ ciden ka kumaw la donc i ka ala yafa deli dɔrɔn i ka juru sara Como? Bon, ekwali ummi u b'a fɔ ma jawila rihami tant que asibu bɛ mɔgɔw dɔw tɛ olu de tiɲɛ kɔnɔ ka asibu to yen u b'a fɔ olu de ma jawila rihami voilà donc asibu ye an y'a fɔ cogo min a kɛra ekwali ummu bɛ dɔw tiɲɛ la o a kɛra sa a tɛ dɔw tiɲɛ la o i ni min kɔni bɛ fa i n'o de ka surun ka tɛmɛ ale kan parce que asibu y'ale de wakati kan wakati bon ɲininkali ninnu n'u b'u nati ko pɛrɛpɛrɛlatigɛ ou bien aw yɛrɛ n'a b'u lamɛn a y'u lamɛnni kosɛbɛ quoi nin ye min fɔ a ye ɲininkali nati cogo min ko ni mɔgɔ min donna misiri kɔnɔ e ye tayisiri masidi kɛ i kan ka nafila de kɛ i kan ka kuranna de kalan bon a kan ka dɔn wagati de fɔ ou bien kun jumɛn y'a ladon misiri kɔnɔ an ka nin bɛɛ dɔn mais an kɔni bɛ min fɔ n'a dɔnna ni sali wagati de kana sali wagati dɔ de ma kɔnɔ ni min b'i kan i bɛ tayisiri masidi de sali parce que a tun kan ka fɔ an ka pɛrɛpɛrɛ latigɛ juma don dɔ wa juma don tɛ wa wagati juman don nin kan ka pɛrɛpɛrɛ latigɛ nin si ma pɛrɛpɛrɛ latigɛ an ɲɛ bon n'a y'a sɔrɔ misali la sali fana wagati de e nana sali misiri de kɔnɔ i ka tayisiri masidi kɛ i kan ka min kɛ sigi i ka kuranna kala ou bien i ka jikiri fɔ sani sali wagati ka se ko ni mɔgɔ min n'i bɛ sali la daji nana caya i da kɔnɔ i bɛ se ka to k'i to sali kɔnɔ wa i bɛ se k'a to mais i k'a dɔn i ka musuwaru kɔnɔ ni musuwara b'i bolo daji in kɛ a kɔnɔ ou bien ciden ko i k'a kɛ i ka fini dɔ kɔnɔ tɛ ka fini in kɛ ten i bɛ se ka daji to k'i to sali kɔnɔ ko bon ko n'a bɛ sali la yɔrɔ dɔw la a bɛ yɔrɔ min safa fila dɔrɔn de bɛ sɔrɔ yen
o safa fula in fana dafara a bɛ komi mɔgɔ wɛrɛw nana jɔyɔrɔ tɛ aw bolo a bɛ jɔ min n'a y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ bɛ aw bolo kɔfɛ a b'a kɛ n'a y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ bɛ aw bolo safaw kinu la u b'o nɔma a b'o kɛ ni jɔyɔrɔ t'u bolo n'u tigiw bɛ se ka tɛmɛ ka na jɔ alimami kɛrɛfɛ i bɛna jɔ alimami kɛrɛfɛ timani bon ko ni dɔgɔtɔrɔ cɛ ale n'a ka muso taara dɔgɔtɔrɔso la cɛ de pikiri k'a la a wɔɔrɔ la u bɛ bɛn wa donc ni jamana min ni silamɛya faamuna ye musow de kan ka musow furakɛ cɛw ka cɛw furakɛ musow de kan ka pikiri kɛ musow la cɛw bɛ pikiri kɛ cɛw la mais n'a y'a sɔrɔ o tɛ jamana min na e damana dɔgɔtɔrɔso t'i bolo n'i taara diyagoya cɛw de b'a kɛ ninnu bɛ kɛ mu darura de baasi t'i kan o la wagati sera سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ko ni e bɛ du kɔnɔ jama du dɔ e tɛ dutigi ye mais e bɛ mɔgɔw ɲamara ni ɲuman ye du